Galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jugu bomori tenya welela. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ثم الصلاة والسلام على بدر الهاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين بعدين تفسير فلا جباو ملكنا ملكو كان كوفو كولي من سغني واتي أو كان دليلا بي على تنو على مين كا قرآن باكنا كفو مودي كسر أولا مي ولدا كتا هيركما كمغو نيمراني نيما كمغو فتاني كبو جوج ماما ni nema ko nyini Allahu fi akake dafa la so herama ka Muhammadu kodo ani asomo sanuma bi wajulu kene kono ambawla dunya ka fo ambe deymana krenkreniala mazar shirif lala ka sangani ziyara bakene min sigira anfa na ankara mo fe sayyidu sharif usman madana haidara deymana mazar shirif lala seli le sabanando mi alla bembela jilembe jamiyatu ansar dini international fadi ubulu ala sona surafana to dunin koroko laseli kene basigira o minye anfa ale ka layini baye ninka jom blasira barai anundona ni ankara moko ustaz alfa jallo ale ka bismillah likan ni ale jamiatan sardini laseli kala baye misigira benendo bamako ma anga je anko shira yofe nema chamani ni ala fa ma fa ko kira kudigi ka kuma mina sizine ngoni ala to barka mai ka foni islamaya ka fulikaye ka foni badiya fulikaye ka foni kiliya fulikaye no ya alaka kishi alaka nema alaka barka alako kanga ambaye ni ala fe ambe jamana mi ngono ni faso malido jamana alaka kolosi ambe here mi ni jamana alaka dama misra toro alaka ngishi ka boma mama se yere siano andana herela alaka sigina mbela jele herela ambe do ke anga sabunumay ananda jurum ne bayi alil maqam afidu rasul asiri sharif usman madani haidara alaka shidama alaka kenya dama ajuranya ka dine ndeme alaka herekana alaka na sutura alaka na soka ma sallallahu rasul ina fo ankara mo ga fatu mina shuina me mazar dunmana la inshallah no yishrif lay na kun fo itala kana ankara mo fo ka barkada ka wolin mando abela jirimba ba kalama samura sellila seli jimini ankara mo ka magwe kana ni rosonu mai naya kana ngani ya yirala kana nga foli kala no ye seli foli kada ka bela jirima kalama seli o seli ankara mo bata ke tamanindi aya kanu kanyirande nge do imana no a mumsu kerefe ana an baw kerefe ana balma ko kerefe wala kana fara kana mboka kan ngani ya farata ka ale mana ke jiye yoro on la beneno ko to ko kata yenno kana nga same foli kala o kumu konnana amin naba be fo ka be barkada ka be same ko la ka sanjama ira ana ala ka sanjama faran shika ala ka gersige numanda ma sanjama nga je ka seli wala suina ka bo ka be fo ka be barkada boro yoro abe na herela ala ka sigina be herela an karamo bina dakura flami fo ala ku ne sabati ambani ni ala fe foton no ala ka ke bodanye aye qur'ani kalam bakebi karamo ngani ya kanga qur'ani kalange ka duwo ke jamanai no ya faso mali ala suna aye qur'ani kalambi ka ziguru chamange ka dalalu khairati chamangala matemi hakedo kun foi tala jamana ka koloshi jamana ka kishi anga duwo kun fula mo shi an karamo ware ma no shiri suna marana haidara ale min chesilla silamaya ka se ka bonnogola ka chesi aramadiya ere ka bonnogola ngo ka du dakle fe ka bo dakle fe o aye ulay na barako la suina kana yere suna Allah halibi ni musoro basalma ngere fe anno no ya mo muso ne basan trawri kana dakuriya fula fo be kage hine kadu jamana kono kage hine kadu adamadiya kono kage hine kadu jamiatu ansol dinna kanwa bela jeli wala ambe be fo ka be barkada me fulige ni nga president nene ni kene ka no mo lamin cham ka nyini ala fe ala ka here kana bela jeli an karamo muna dakuriya fula fo la ku ne sabati
aza wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O foli kan tɛmɛnen an ka lasilikɛla karamɔgɔ ka kalanden jolenw na maa fɔlɔ o kɛra an karamɔgɔ Alhaji Said Ibrahim Jalo Jabiyatu Ansarudine lasilikɛlaba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayema a ye dakuruɲa 2 laseli kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Ala tanu k'Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna su in na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mazaru Shirifila la su in na ka Ala waleɲuman dɔn k'Ala barikada ka foli di an karamɔgɔ ma Asegi Sharif Usman Madani Haidara an b'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn ka barikada ka ɲini Ala fɛ mɔnɛbɔ si a n'a kɛnɛya an karamɔgɔ ya Rabbi Ala k'o d'a ma k'a ka denbaya fo ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ka denbaya in kalifa Ala ma ka ɲini Ala fɛ jugu min dɔnnen don min ma dɔn Ala b'a dɔn an bɛ Ala wele Ala ka don ni juguya bɛɛ cɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di nabaga bɛɛ ma su in na mɔgɔ ye nin kɛnɛ in sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada nin kɛnɛ ninnu a dabɔra a kama de ka ye nin kɛnɛ ninnu ka kunnandiya don ka ye nin kɛnɛ ninnu ka bonya don ka ye nin kɛnɛ ninnu ka karama don jɔn ye mɔgɔ min y'a kɛnɛ sɔrɔ ani mɔgɔ minnu m'a sɔrɔ darula kama o la an bɛ bɛɛ bisimila ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ an ka ko labɛnnaw an b'u fo u ye effort min kɛ nin kɛnɛ in ka bila sen kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka tɔn ɲɛmɔgɔw ma ka kanubaga bɛɛ fo an bɛ yɔrɔ min na n'o ye Mazaru Shirifila ye n'i ye yɔrɔ in fɔ a bɛ fɛn 2 de kɛ dusukun na n'i y'a fɔ ka limaniya to i la a bɛ dusukun hinɛ n'i y'a fɔ fana tuma dɔ la ka sɔrɔ limaniya tɛ yen a bɛ limaniya kɛ yen n'i ko Mazaru Shirifila place in ye place ye ɲɛnɛmaw ta yɔrɔ don nka n'i ye place in yɛrɛ lajɛ farikolo dɔw de dogolen bɛ place in na yan ma'awa ajsadu ulil fadli Mazaratu Shirifila ma'awa ajsadu ulil fadli ɲɛnɛmaya kɔfɛ farikolo bi dogo de ni mɔgɔ ye ɲɛnɛmaya kɛ ni ɲɛnɛmaya banna bɔgɔ bɛ adamaden ka fɛn bɛɛ datugu fo adamaden ka histoire i ka histoire bɛ to yan nka farikolo de bɛ dogo o farikolo in bɛ dogo yɔrɔ min na farikolotigi in yɛrɛ ka nɔɲumanya kama o de b'a to mɔgɔw bɛ farikolotigi in sɛgɛrɛ n'i y'an ka nin place in lajɛ Mazaru Shirifila farikolo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw farikolo valeur dɔw farikolo sanuman dɔw farikolo jɛlen dɔw olu de dogolen bɛ ni dugukolo in jukɔrɔ yan o de la ni sanumanw farikolo sanumanw dusukun jɛlenw olu bɛ yan sɛgɛrɛ wajibi don n'i ye nin place in lajɛ qaddamaha li ummahatil mu'minina zawjatu as-sayyid wa ummihi at-tahira mu'minu denw baw kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu caman dalen bɛ yan o la belebeleba o ye an karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madani Haidara an bamuso fɔlɔ n'o ye Bafunɛ ye ale farikolo sanuman in o dogolen bɛ yan ka fara an karamɔgɔ ba kan
n'o ye Bastan Tarawele Odo Jalo. n'i y'a mɛn a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara hakili bi ba min ye o fana farikolo o dalen bɛ yan Siga t'o la Jalo wallahi a bɛ yan. o kɔfɛ Naam. farikolo minnu dalen bɛ yan wa ahlu baytihi al-kiram karamɔgɔ yɛrɛ bɔnnaw Naam. olu damadɔ dalen bɛ yan U bɛ yan. ka fara yɔrɔ wɛrɛw kan Wallahi u bɛ yen. Muhammadu Madani Haidara Naam. a farikolo jɛlen o dalen bɛ yan A bɛ yan. Siga t'a la. ka fara an karamɔgɔ den kan Naam. Mustafa Haidara o dalen bɛ A yan bɛ yan nɔ Jalo. ka fara karamɔgɔ yɛrɛ ka kalandenw kan Naam. a n'a balima kɛrɛnkɛrɛnnenw Odo. o kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu na Wayini Haidara b'o A la b'a la. ka fara an bamuso kan n'o ye Baro Haidara ye Kosɛbɛ. farikolo jɛlen o fana dalen bɛ yan Siga yen. A bɛ yan ka wele. fara karamɔgɔ ka kalandenw kan wa kibaru talamis a ka kalanden kɛrɛnkɛrɛnnenw Naam. olu fana dalen bɛ yan U bɛ yan nɔ Jalo. Wallahi. yɔrɔ bi bonya Naam. yɔrɔ bi karama ni a dabaw ye Tiɲɛ. Siga t'o la. n'i ye Madinɛ lajɛ El Munawara Naam. dugu don Odo. dugu kɔrɔ don Kosɛbɛ. duguba don Odo. nka a valeur ka bonya k'a kanu to dusukun na hijikɛlaw b'o dɔn n'i taara ziyara kɛ Madina n'i bɔra Madina ka na Makan i bɛna Makan de ko alikaba bɛ yen Kosɛbɛ. sinon kanu min bɛ to i dusukun na ka bɔ Madina ka na Makan i bɛ hiji kɛ k'a ban Madina kanu ti bɔ hijikɛla dusukun na Allahu akbaru. Jalo. Siga k'a t'o la. sababu kɛ alakira farikolo a n'a ka sahababaw caman Naam. olu dara Madina Siga t'o la Jalo. yɔrɔ bɛ bonya Naam. ni farikolo jɛlen dɔw ye Tiɲɛ. an ka nin place in na n'o ye Mazaratu Sirifila ye Naam. farikolo dɔw de kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka da yan minnu sɔnna Ala ye Wallahi. minnu ye ko to ye Ala ye Tiɲɛ. minnu sɔnna k'u yɛrɛ di O kɛra. minnu sɔnna ka bidon in ɲɛsigi Siga yen. Kɛnɛ kan. olu de dalen bɛ yan Wallahi. mɔgɔ o mɔgɔ dalen bɛ yan n'i y'a kelen o kelen ta Naam. histoire dɔ b'a tigi la min bɛ se ka ɲɛfɔ n'a bɛ kɛ kunkɔrɔta ye Tiɲɛ. Jalo. Wallahi. nka an ka dakuruɲɛ fila foli kɔnɔ an bɛ Basan de ta dakuruɲɛ fila Kosɛbɛ. Basan Tarawele Naam. n'i y'a lajɛ muso don Odo. muso min jɔra musoya tintin kan Tiɲɛ. O kɛra. Basan Tarawele Naam. n'i y'a lajɛ ba don min jɔra baya place la Tiɲɛ. O kɛra. Basan Tarawele Naam. anw ye poɲɛ damadɔ ta a la o fɔlɔ ye a ŋaniya ye Allahu akbaru. Wallahi. mɔgɔ min don niyatul hasana Odo. Jalo. ay kalbuha nazifatun Naam. sofin li kulli nas Allahu akbaru. Jalo. mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔw la datugu fɛn bɛɛ la Naam. fo dusukun Tiɲɛ. Siga t'o la. Wallahi. musokɔrɔba in Naam. fɛn fɔlɔfɔlɔ min ni Ala sɔnna k'o ɲɛ a bolo o ye dusukun ye Wallahi. mɔgɔ don min dusukun jɛra Tiɲɛ. mɔgɔ don Ala ye dusukun jɛya di mɔgɔ min ma Siga yen. Allahu akbaru. hali n'i m'a ye i ɲɛna Ɔhɔn. n'i y'a den i ɲɛna Ɔn. i b'a dɔn muso min ye nin bange Ɔn. o ye muso ye Tiɲɛ. Jalo. Wallahi. sabu mansa ka ŋaniya juguya Naam. ale ti lahara ko ye Ayi. ale poɲɛ bɛ bɔ i denw na yan Wallahi kɛnɛ kan. o de la dɔnnikɛla dɔ bɛ ale ko ten ko ni muso ko a ka ɲi ko o kuma ti caya ko muso in ka lajɛ a nɔ na Tiɲɛ. Odo. Basan tun ye muso ye min dusukun jɛra Wallahi a jɛlen wolo. a ka dusukun jɛlɛya in o de kama a den jɔra yɔrɔ min na ɲɛnamaya la diinɛ in dɛmɛni na a ye diinɛ bila yɔrɔ min Naam. a tɛ se ka yɔgɔyɔgɔ ka bɔ yen Tiɲɛ. Jalo. Siga tɛ nin na. an ye poɲɛ min t'a nɔfɛ a filanan sɔburuha Allahu akbaru. wa hilmuha Odo. bihima nala kullu ma nala Naam. musokɔrɔba in sabali tun b'a la O b'a la Jalo.
mɔgɔ do min muɲunen do tiɲɛ sabali ni muɲu o fɛn fila in bonya o bonya n'a y'o sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a y'a sɔrɔ n'o fɛn fila in sigei Allahu akbaru bonya dɔw bɛ yen foyi t'a se mɔgɔ ma ni sabali tɛ tiɲɛ siga t'o la lan yabluga al-majda hatta ta'allaka as-sabra Allahu akbaru bonya dɔw bɛ yen foyi t'a to jɔn k'a sɔrɔ fo n'a kɛra sabali ye tiɲɛ siga t'o la musokɔrɔba in ka majigin a ka muɲu a ka sabali o de ye diɲɛ fara ɲɔgɔn kan o kɛra k'a d'a ma wallahi a jalo kɛra dɛ sinon ka ye dɔrɔn k'a fɔ ne ye Hayidara ba ye o ye bonyaba ye siga t'o la nka a ka ɲɛnamaya kɔnɔ tamasiyɛn filanan min bɛ yaala o ye muɲu ye tiɲɛ ani sabali o o fila olu kɛra a ka masiriba ye wallahi ka se k'a ka ɲɛnamaya sɔrɔ siga t'o la jalo o la bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni min ye mɔgɔ bɛ bonya sɔrɔ jogo dɔw b'i y'i la nka jogo min b'i o jogo ninnu bɛɛ masiri mɔgɔba ye surtout basta ɲɔgɔnna o ye matigi ye Allahu akbaru siga t'o la التواضعها مع الناس كلهم كان التواضع شعارها لأن المرأة صالحة تنتج ولد كريم سكاي الله أكبر muso in kun majiginen wallahi jallo k'a majigi kosɛbɛ yanga o tamasiyɛn ma yala ayi o ma yala yanga bi fɛn fila de di yɛrɛ bonya ani ne o do jallo o ma yala ka ɲɛnamaya kɔnɔ wallahi o la nin jogo fila in walima ka se jogo saba ma ni nin yera mɔgɔ la a tigi nɔ b'i ye tiɲɛ a b'i ye musokɔrɔba in musow bi jɔ tintin min kan n'ale ma a masaba fila dun a ka tile la maa kɛ man di k'a sɔrɔ tiɲɛ siga t'o la a jallo ka dugawu kɛ musokɔrɔba in ye o ka kan ani banbaatɔ tɔ ninnu bɛɛ wallahi ka ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in sigira de ka kɛ hakili jigin ye ka kɛ dugawu kɛnɛ ye ka na jɔ u la ala k'o barika don an yɛrɛ la an bɛ ala wele o daba in kelen o kelen ala k'u don alijinɛ kɔnɔ ala k'u kaburu fɛrɛ anw yɛrɛ minnu nana olu kama an ka hami gɛlɛnw ala k'a di an yɛrɛ minnu nana olu kama an ka dekun an bɛ ala wele ala k'a wuli ala k'o ka ala kira kama kuranɛ bonya kama sɔlana rasul an ka laselikɛla filanan o y'an karamɔgɔ Ustazul Fadil Abubakar Jakite ni ale ye Jamiyatu Ansarudine laselikɛlaba ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Fana dugu kɔnɔna ma a ye laselikan ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ ka dakurunya damadɔ di an ka sababu ɲuman kan Bahauddin Jamaluddin Sharafuddin Nuruddin Niblasul Zaman Faridul Asr Wahidul Ahad Sayyid Sharif Usman Madan Haidara odo goy ajakte na ya lajɛ ala kira Muhammadu ale de ye kira kuntigi odo ala y'ale de sugandi a ka bon kira bɛɛ ye mais nabiyyun ummiyun la yaktubu wa la yaqra Muhammadu kun ye nabi ɲuman kunfin de a tɛ sɛbɛnni kɛ n'i ye sɛbɛnni kɛ ka d'a ma a tɛ se k'a kalan n b'a fɛ ka mun f'u ye Ansaru ani ce an wasara karamɔgɔtigiya la sabu ala kira joli o de b'an bolo ala kira mɔdenkɛ o de b'an bolo Seydi Sharif Mamadou Haidara kira ni don ala kira ni don kira farikolo don kira joli don o la su in na fɛn damadɔ min bɛ an bolo n'an b'o fɔ a silamɛw ye bi bonya kama bi kɔrɔta kama sirifuw kama o ye jumɛn ye fɛn min bɛ baara ɲuman cɛ pewu k'a bɔ adamaden bolo ka sɔrɔ i bɛ ɲuman na n'i sara ɲuman foyi t'i bolo o ye fɛn damadɔni de ye a fɔlɔ ye jumɛn ye hubbu dunya silamɛw diɲɛ kanu kana diɲɛ kanu maa o maa ye diɲɛ kanu ka kan fɛ i tɛ ala sɔrɔ maa o maa ye diɲɛ kanu ka kan fɛ i tɛ ala sɔrɔ mais maa bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma diɲɛ kanu ala y'o kɛ o tuma baara ɲuman fɛn min bɛ se k'a tiɲɛ k'a bɔ i bolo ka sɔrɔ i b'a la a fɔlɔ-fɔlɔ ko diɲɛ kanu n balimakɛ n balimamuso kana diɲɛ kanu a filanan a nifaq
nafigiya wallahi da sira kana ke nafigi o manga few nafigi nafigi bi to jahannama mina hali firawna ti doyi sigay Allahu akbar nafigi jume nyada flatigi samara juntigi ma min bi kene kan ga yirani nyumayi ka soro juguma dugole be akono siga tola nunu ne kira sege odo wallahi kunu kosobe nunu ne sirifu sege kunu anibi wallahi akera nafigi odo jakte nafigi amaine wallahi nafigi kosobe ajakte otumana ma mi gara nafigi de ye celikelay odo wallahi abika bara nyuma be cekaba pew asabana ye jume ala hasadu aywa hasidiya Allahu akbar da sira ma jakte hasidiya odo goyi kana maw hasidiya ujoro nofe kana maw hasidiya uka hera nofe kana maw hasidiya ubulu fe nofe ala minge mi ala dodi bem wallahi sikatenna na ala minge ya afrika barakada abana wallahi kana mo shi hasidiya atanofe wallahi manga fiu ajakte hasidi ti nafa foyi soro akapotula wallahi ajakte nabi Musa dodora atato abita irinyo ka alafe munajatula atara teme chedola chembe ka qur'ana kala abiseli abikashi anyaji bibo Allahu akbar chere ma Musa chikoy jahina ye Musa bina Allahu akbar Musa ko ni sera alafe bula bena interfaction ke ka chey ma ko nyini alafe wallahi Musa sera alama ako ala ntemena jomba dola be ki deli ahina ye mina ala ya fama Allahu akbar ala ko Musa ko che ko ayichiwa ako cena manji ala ko bon isembo aka kula nti ya fama hali ni tayin kashira foka nyaji baka joli be banti ya fama Allahu akbar tekte Musa kaba ko yara ko ma chebe munke wala mbalima haw ka la me che ko be munke wallahi afwan o de fle ko sobe ko che hasididi Allahu akbar abalima ke dobe ala be ka here ni ngoy o here mabbe ale mafi subhanallah ala ko tanki ma do juguya bi ko ma do hasidiya bi ko ikan nyuma ne ala makuta sigatola ajakte wallahi ananina alkasibu odo o ye galontige ko sobe kana galotige fi ay o manga horon ti galotige hal islamiyate horon o ti galotige ay atake wallahi galontige ala kira ko ni galontige la bena ko iga fodi jalabe ko ben Allahu akbar sigatenna jakte galo kabayira jurmudu selita ya fa shuta ya fa jagata ya fa hijita ya fa ay ota ya fa wallahi aduruna ala wajibu wal kibri Allahu akbar yerebunya ni kafa wallahi mauma kafara mauma yadara mauma nyagara yela ala ka dogoyali mabika yerebunya ala ka birifini kwani mati jala Allahu akbar wodo wallahi ala koti kosbe mais biti yerebunya mo ma kuma mina abi sore ma miridi abi sore ma tashi doni no te ti soka yerebunya adama dewu ay toke wallahi ma ba ta yerebunya mo de ba bunya me ma ba ta yerebunya ni yerebunya ma wo mala manidu Allahu akbar wodo a example fle ni yele na fo jiri jando safu wal man nege jando safu wal makulu jando safu ki kuma tigi ka mo fle duguma ebi mo ye ficinini ya royere bolo lu ka dogo e tuma duguma mo nyini ngaw ni ulu fana nyini ngaw ulu bu kunja ke laje ulu fana nyebe la ficinini ko me nyebe mo la tugo na ficinini ina fo shedeni ulu fana be fle safu ina fo ko kamideni sigatola jakte wallahi wodo donc yere boyana amambiri note ata yere bonya sigatola ajakte aworona kat urahimi shinji tige odo wallahi jakte shinji tige sigatenina shinji ka bo ala bulu odo dera ma shinji tige ala bi tige wallahi abatige ma shinji che ka balmaya che ala bi tige mamina Allah taala shinji dilaka ba shinji yelena kati dlo la rusila ala ko ma ko ka tigi dugu koloka aka maw kala nyona ka maw ke kele shinji ko ala mantina kada kan te tigalife maw be nan tige ala ko no do bella juta ye jigi kana ika maw ke kele ma e shinji tige da ala bu tige Allahu akbar jakte awolo fulana ani allama ala ghibat ma korofo odo ma korofo ay ma kara ma korofo lay ika bato baraji yemi korofo ika baraji bebe che ka datigi ma ka jurumu be che ka ke Allahu akbar ma korofo la ma sugu dunado kirako ibalma sale
a su donnen kaburu la a tolilen tile 3 i k'a su wɔgɔbɛ k'a su dun k'o jurumu ka nɔgɔ a ɲɛnama kɔrɔfɔli. Allahu akbar. ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi mayyita fakrihtumu. yalima aw dɔ bi sɔn k'aw balima su bɔ kaburu la k'a sogo dun wa o jurumu dun ka nɔgɔ a ɲɛnama kɔrɔfɔli. Allahu akbar. maa kɔrɔfɔla tɛ alijinɛ kasa sɔrɔ. Wallahi a t'a mɛn. dakuruya damadɔ min ni an karamɔgɔ tun y'o d'a ma nin y'o dafalen u ko waati sera ka bɔ kuma na ka an karamɔgɔ fo k'a ka denbaya fo diɲɛ bɛɛ Seydou Madani Haidara i b'a ni cɛ o cɛ sanga i b'a sɔrɔ a n'o ma gɛrɛ ɲɔgɔn na e ɲɛna n'a n'o gɛrɛla ɲɔgɔn na e ɲɛna i b'a dɔn k'a ɲɔgɔn wɛrɛ ti taama Ala ka dugukolo sanfɛ Ala ka diinɛ na. Sigai Allahu akbar kɛnɛ kan. Ala y'o k'a ye. O don. farafin ni farajɛ mais Ala kun ka lanin kɛ Afiriki ye o Haidara kan ka bɔ farafinna yan parce que farafin bɛ ɲɛfɛ o farafin de tun bɛ Ala kira ka misiri wele Seydina Bilal ale de tun bɛ Alikaba wele o bonya dira farafinw ma o kɔ tɛmɛnen kɔ sahabaw ka hijira fɔlɔ o kɛra ka na Éthiopie o kɛra ka na Habasha Afiriki yan o bonya dira farafinw ma o kɔ tɛmɛnen kɔ Ala kira bamuso a ba fatuli min y'a ta ka taa n'a ye so o ye Umu Aymana ye o ye farafin ye jɔyɔrɔ bɛ farafinw bolo silamɛya la kabi kunungo Haidara ka kan ka bɔ farafinna yan m'a fɔ sirifuw tɛ yɔrɔ wɛrɛ sirifuw bɛ diɲɛ fan bɛɛ mais Bamatan den ni Basiranden ɲɔgɔn tɛ maa wɛrɛ bolo i ka dugu la Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ka lasilikɛla sabanan o y'an karamɔgɔ Alhasan Sangare ale ye Jamiyatu Ansarudine lasilikɛlaba ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma a ye laseliba k'an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ bonya ni a hɔrɔma an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Silamɛw an sigila hɛrɛ la yarabi Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Ala k'an sago d'an ma. Amin. Ala k'an diɲɛ ɲɛ Ala k'an lahara ɲɛ. Amin. Ala ka don an ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ. Amin. An ka Mali jamana an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ bonya kama ani an bɛ yan maaba minnu ka ziyara la olu yɛrɛ bonya n'o hɔrɔma kama an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana in Ala ka bɔda k'a ye. Amin amin. An karamɔgɔba Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara sijani kɛnɛya bɛ Ala bolo yarabi Ala k'o di karamɔgɔ ma. Amin amin. A b'a yɛrɛ fɛ cogo min Ala k'a kɛ ten. Amin amin. Ala kana kɛ jugu sago ye. Amin amin. Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Amin. Ali baitu hɔrɔma kama. Amin. Salli ala rasulillah. Salim Sangare. O la an bɛ an ka o don ɲɛmɔgɔbaw fo. Oui laminɛ. Ani ka fara an ka karamɔgɔw bɛɛ kan minnu bɛ kɛnɛ kan ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Oui laminɛ. An ɲɛmɔgɔba ni kɛnɛ kan yan Ustaz Alpha Diallo a bɛ yan ni ale tɔgɔ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ani ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Oui laminɛ. Ani an ka olu yɛrɛ présidentba Seyid Mamadu Lamine Thiam. O kɔfɛ an bɛ an ka ɲɛmɔgɔbaw fo kosɛbɛ internationalement nationalement an ka foli b'u bɛɛ ye. U bɛ kɛnɛ kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ kɛnɛ min kan bi silamɛw kɛnɛba don komi minnu ye an kɔ kuma na minnu y'an kɔ kuma na olu ma ko in tɔ to u y'a bɛɛ ɲɛfɔ an karamɔgɔ b'o la n'o ye Ustaz Saïd Ibrahim Diallo ka bɔ Kayi ale de fɔlɔ la ka wajilu kɛ an ka foli b'a ye Ala k'an n'a dɛmɛ. O kɔfɛ an ka karamɔgɔba n'o ye Ustaz Abubakar Jakite ka bɔ Fana ale bɔra ka kɛnɛ nɔrɔya fana an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn k'a barikada k'a ɲini Ala fɛ u ye min fɔ Ala ka kɛ barika ye an bɛɛ ma. O kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min ka bi su in na kɛnɛba don nin kɛnɛ bɛɛ b'a kalama san o san a bɛ deli ka kɛ tamani nka karamɔgɔ ka hinɛ a n'a ka makari a n'a ka kodɔn a n'a ka faamu ni Ala sɔnna a ma o de y'a to a kɛra don ɲumanaya ɲɛ a fila bɛɛ ye yɔrɔ kelen ye Bamadani Basita Muhammadu Madani Haidara Bafinɛ Musafa ani ka taa se an ka sirifi tɔw ma minnu bɛ kaburu don in na yan n'i ye ziyara kɛ nin kelen o kelen ye
abe komi iyu bede ziyara tiɲɛ siga t'o la kuma bisina mayiga n'a ka di i b'a fɔ k'an bɛ tamani bi wallahi an bɛ siga t'a an la bɛ tamani siga t'o la Sangare k'a sɔrɔ an bɛ don ɲuman na dugukolo kan Siga t'o la. nka an bɛ tamani wallahi an b'a ɲini ala fɛ cɛkɔrɔba ɲuman ahan min bɛ tamani ahan ala k'an nafa n'a barika ye ami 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 nin bɛɛ y'ale ka hɛrɛw de tiɲɛ siga t'o la wallahi an bɛ hɛrɛ fɛn o fɛn na mali kɔnɔ yan ani mali kɔ kan ahan a yiri in turuba ahan ani a yiri in tɔgɔtɔba naam ni anw b'o yirisun de sumana bi ahan k'a denw dun ka O don. an yɛrɛ nafa ni a faraw ye wallahi ka an yɛrɛ nafa n'a bulu kosɛbɛ a Sangare karamɔgɔ fan bɛɛ ye fura ye a fan tiɲɛ bɛɛ a fan bɛɛ wallahi kumakan ye fura ye o don a yeɲɛna ye fura ye Siga t'o la. a ka baara ye fura ye Ɔhɔn. a latigɛli ye fura ye wallahi a Sangare o tuma naam mɔgɔ min kɛra o sababu ɲuman ye ahan o de ye an karamɔgɔ ye Na. o de ye an ka cɛkɔrɔba ye Ɔhɔn. ani an mɔkɛ o don muhamadu madani hayidara Hayidara. ni sherif usman madani hayidara wolofa ye wallahi a Sangare an b'ale de ka hɛrɛw kɔnɔ ka siga t'o la cɛkɔrɔba ye hali ni mɔgɔ min m'a f'i ye k'a ka ɲi naam n'i y'a ka baara ye dɔrɔn i bɛ sin ka tila ka ko bɛɛ la Allahu akubaru siga t'o la n'i y'a ye dara ye dɔrɔn naam i bɛ tila cɛkɔrɔba in na tiɲɛ i bɛ tila o la ayi a t'a bɔ histoire ka sɛbɛn bamanan tɔgɔ la a t'o bɔ yɛrɛ ayi a t'o bɔ hali ni bigi ma ta ale tɔgɔ la wallahi n'i ye karamɔgɔ ye dɔrɔn Ah. i b'ale dɔn kɛnɛ kan wallahi alwaladu sirru abihi o don wallahi fa gido bɛ den de la tiɲɛ wa fa ŋaniya Na. o de bɛ poyi den la ahan masa ŋaniya o de bɛ poyi den la wallahi Sangare sɛgiri sɛrifu usman madani hayidara Hayidara a ye baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ ahan aa fa ɲuman de y'a labɛn wallahi kɛnɛ kan den wɛrɛ t'a bolo denkɛ kelen min kɔ ka diɲɛw kɔ k'o di ala ma ahan ko ala ne ye nin di e ma wallahi k'a sɔrɔ o de kan ka k'a ka sɛnɛkɛla ye naam o de kan ka k'a ka mɔnikɛla ye o don o de kan ka k'a ka fɛn bɛɛ ye tiɲɛ nka a k'o den in ma n den Naam. ne de tɛ i ye e de kan ka ne ka baara kɛ ahan nka yanni e ka bange ne ye layidu dɔ ta ala ye naam n ko n'ala ye den di yan n b'a di ala ma ahan o tuma ala ye i nɔgɔya n ye n t'i tila ni ala cɛ n b'i bɛɛ di ala ma i bɛɛ sigei Allahu akubaru n b'i bɛɛ di ala ma Sangare o don koyi ka jɛ den kɔ k'a bila ka taa kalanyɔrɔ la Wallahi. ka to denko ɲɛnafin na siga t'o la bamanan ta yen Ah. a silamɛw ahan a ɲɛ tɛ se ka dɔn f'i k'i bɔ yen i k'i bila a pilasi la wallahi den wɛrɛ tɛ yen denkɛ kelen min O kɔ don. denkɛ kelen Kosɛbɛ. denkɛ kelen wallahi ne mɛnna ka mɔgɔw ye u bɛ fɔnisereya ahan nka n'a bɔra ala ka kiraw la ne yɛrɛ fana ma nin ɲɔgɔnna ye maa si Allahu akubaru siga t'o la koyi Sangare bamanan hayidara wallahi Hayidara an b'ale ka kɛnɛbaw de kan bi an b'o kan koyi an b'ale de hɔrɔnman na tiɲɛ ka jɛn den kɔ k'a di ala ma wallahi hali k'a to sigara la Naam. ni den nana filɛ a ko n den Ɔhɔn. n'i ye n ye kaba o diyara n ye wallahi n bɛ dugawu k'i ye Kosɛbɛ. ala k'i sara Wallahi. ala ka barika don i la O don. nka ne y'i di ala ma n den t'i tila ni ala cɛ taa kalanyɔrɔ la Allahu ne ka ne akubaru to ala ka latigɛ bolo sigei walayi mɔgɔ mago b'i den la waati bɛɛ Ɔhɔn. nka i bananen Naam. i mago b'i den la waati de ka tɛmɛ waati bɛɛ kan wallahi mɛ o waati in yɛrɛ de kɔnɔ a ko den ma n jɛna ye kɔ n y'i di ala ma tiɲɛ taa kalan kɛ bani sigei Allahu akubaru cɛkɔrɔba in ɲɛ kun bɛ bi de la o don wallahi u ɲɛ bɛ bi la Sangare qulubul awliya ilha uyunun tara naam ma la yara an-nazirun ahan ala ɲiw naam ɲɛ dɔ b'olu dusukun na olu o ɲɛ bɛ min ye dɛ Ah. o ɲɛ bɛ min ye dɛ Ɔhɔn. ɲɛtigiw t'o ye siga t'o la Sangare wallahi siga t'o la ɲɛtigiw t'o ye siga t'o la o tuma alhamdulillah naam an b'a ɲini ala fɛ Ɔhɔn. ni cɛkɔrɔba in ala k'a nafa n'a hɔrɔma ami ami wa siga foyi t'a la n'i y'a dun ye ala cɛ i ka hami fɛn o fɛn na Ah. a bɛɛ dilanlen don siga t'o la san o san n'an taara tamani naam sɛbɛnnikɛlaw de bɛ sɛbɛnni kɛ fo ka taa bigi n'u jɔ siga t'o la fiyewu n ye den ɲini ala fɛ wallahi cɛkɔrɔba ɲuman kaburu la Kosɛbɛ. ɲinan ma se ala sɔnna a ma a jaabira ahan n ye nafolo ɲini ala sɔnna a ma o jaabira o kɛra n ye mɔbili ɲini o jaabira o kɛra c'est-à-dire sɛbɛnnikɛlaw b'a sɛbɛn k'a sɛbɛn k'a sɛbɛn fo ka t'u bolongɔni jɔ tiɲɛ karamɔgɔ yɛrɛ mana taa tamani ahan karamɔgɔ nana n dama fali i fa la Naam. nana n dama kasi ala la Ɔhɔn. i fa kaburu la Naam. i fa hɔrɔma kosɔn Ɔhɔn. denko kun gɛlɛyara man kan i fa hɔrɔma kosɔn Ɔhɔn. ala ye den di yan Allahu a bɛ jate de mayiga den bi yirikaw den Wallahi. 100 yirikaw siga t'o la Hasan wallahi
siga tɛ nin na dɛ. a 2019 ziyara ni mɔgɔ min hakili b'a la tamani ni mɔgɔ min hakili b'a la naam o de kama ziyara mɔgɔ bɛ ziyara dɔn i tɛ tulonkɛ kɛ ziyara la wallahi tɛ tulonkɛ la san ni mɔgɔ bɛ ziyara dɔn i tɛ sɔn ka tulonkɛ kɛ ziyara la siga t'a la sangare jango ala masurunya mɔgɔw wallahi jango ala kanubaw o don jango kira somɔgɔw siga t'o la jango ala kira joliw o don joli minnu u ma kira janfa ayi u ma janfa fiyewu wallahi sangare 2019 ziyara la naam nka yanni n k'ale ka o kisa fɔ ni alakira ba ta fɔ n'o ye bamadani yɛrɛ mɔkɛ ye o don o fɔ an ye sangare mayiga sanjiko delila ka gɛlɛya mayiga naam madina k'a gɛlɛya ka falenfɛn bɛɛ sa k'a bɛɛ halaki baganw ala ni minɔgɔ fɛ fo ka baganw u bɛɛ bɛ ɲini ka sa alahu akubaru n'o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la o yɔrɔ kalite o man di anw bagantigiw ye o man di anw bagan maralaw wallahi a sangare o y'a sɔrɔ alakira ba fatura sallallahu alaihi wa sallam imamul muttaqina qa'idul ghurdil muhajjalina o don ni y'a sɔrɔ ni ala ye ɲɔgɔn kunbɛn alahu akubaru an bɛɛ sigilen bɛ ka wele min kɔnɔ maa ti bonya saya ma nɔnɔ ninnu kun ti sa wallahi maa ti bonya saya ma nɔnɔ ninnu kun ti sa wallahi u ti sa i m'a ye hali wula in na karamɔgɔ maa o maa dusukun ka maga wula in na ji karila bɛɛ ɲɛna o kɛra wallahi o kɛra sadiri karamɔgɔ yɛrɛ de ye karamɔgɔ ye wallahi a banna i ye min fɔ wallahi karamɔgɔ yɛrɛ siga tɛ nin na a sangare jiko gɛlɛyara madina k'a gɛlɛya bagan bɛɛ bɛ ɲini ka halaki tiɲɛ a sɔrɔ alakira fatula u nana se an ba ayisa ma u ye kuma in lakale ayisa ye kosɛbɛ ko an b'a kɛ cogo di ni kira bɛ yan nin kan ka fɔ alakira de ka dugawu kɛ s'a kan kosɛbɛ mɛ kira fatura nin ko bɛ kɛ cogo di ayiwa alakira ko furumuso in ko u ma n'o ye an ba ye ummul mu'minin ayisa o don a k'u ma heyi cɛba in soma yɛlɛmala de nka min tun b'a ni ala cɛ o ma tigɛ walaw annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima allahu akbar sangare u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ waati min n'u kun nana e mamadu ma i ka ala yafa deli ye u yɛrɛ ka sɔrɔ ka ala yafa deli wallahi u kun bɛna sɔrɔ ne ala n ye tuubi minɛ masa ye wa kun bɛna sɔrɔ ne ye hinɛ masa ye e mamadu kama tiɲɛ siga t'o la o tuma o kosɔn o ma tigɛ hali ni alakira falikoro tunna o ma tigɛ ka bɔ kira la wa o tɛ tigɛ ka bɔ alakira la fo ka taa se diɲɛ wuli don ma siga t'o la a sangare kuma min ni kuma in fɔra an ba ayisa ye nin y'a sɔrɔ alakira dalen b'ale de ka so kɔnɔ a ko n bɛ diɲɛ di aw ma bi a ye wo dɔ bɔ n ka so bili la alakira dalen bɛ yɔrɔ min a kaburu ɲɛkun tilenna la a ye wo dɔ bɔ yen a ka kira kaburu ni kabakolo bila fasa fasi la n'o falela min fɛ an bɛ n'o lakana sigayi Allahu akbar a bɛ kitabu min kɔnɔ shifaul fuadi o don bi ziyarati khayril ibadi ayiwa sangare wallahi o don a b'o kitabu kɔnɔ kosɛbɛ an b'a ayisa ko a ye kaburu a ye wo bɔ bili la dɔrɔn a ka kaburu ni dugukolo bila fasa fasi la Allahu akbar n'o falela min fɛ an bɛ n'o ye siga t'o la a sangare mayiga mɔgɔw tɛ kelen ye ayi u tɛ kelen ye wallahi u ye wo bɔ an ba ayisa ka so la kira dalen bɛ yɔrɔ min ka kira kaburu ni kabakolo bila fasa fasi kɛnɛ kan o yɔrɔ bɛɛ kaba nɔgɔw tigɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka san fin o yɔrɔ bɛɛ sanji ye jiginni daminɛ madinɛkaw nana fɔ an ba ayisa ye ko n'a ma ala wele ni u ma wo in datugu ko i k'a dɔn ji bɛna madina halaki Allahu akbar mɔgɔ tɛ kelen ye sanji na kojugu fɛ siga t'o la a sangare ala kira hɔrɔma fɛ o don kɛnɛ kan o tuma n zara hɔrɔma banna o ye maani de ye wallahi a fɔ tugun dɛ hɔrɔma tɛ maa min na bonya tɛ maa min na e yɛrɛ ɲɛnama hɔrɔma t'e la wallahi e salen hɔrɔma bɛ se ka kɛ e la wa ayi a tɛ y'i la o tuma alakira ba sallallahu alaihi wa sallam a kaburu bonya kama ala ye nin kɛ madinɛ ye wallahi a ye ɲininkali kɛ tarikutigiw la a bɛ fɔ o san in de ma ko madinɛ baganw fa san u y'a san yɛrɛ de tɔgɔ da ko an ka baganw fa san sabu sanji in ye nani min kɛ a ye ɲani dafalen fɛnw kan o de kɛra ɲani da ye alakira barika kosɔn sallallahu alaihi wa sallam wallahi o tuma an bɛ kira ta bila yen an bɛ n'a mɔden la sisan n'o ye bamadani hayidara ye kosɛbɛ sangare o bamadani 2019 o ziyara la kabako caman de kɛra cɛkɔrɔba in kaburu la nka n bɛna nin kelen fɔ ni ala sɔnna ma k'a tɔ dasilen to yen siga t'o la fiyewu sangare
2019 naam o ziyara kɛnɛ kan dɔ de nana kaburu la a yɛrɛ da de bɛ k'a lakale a ko ale ye furu kɛ san 10 kɔ a ma den sɔrɔ san 10 kɔ a ma den sɔrɔ Allahu akbar a nana kaburu la a ko Ala ni cɛkɔrɔba in anw m'a ye nka an y'a den ye wallahi an ye min kɔni mɛn k'o jɛna den in kɔ k'o di e Ala ma ka to den daɲɛ na o tuma Ala n b'a ɲini fɛ a y'o min kɛ e Ala ye n'a den fana sɔnna e Ala ye ka jigiw tugu ka jɔ e Ala ye ka diinɛ lase k'a ni di k'a ka nafolo di ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ ko n bɛ Ala ka diinɛ lase ka Ala ka jɔnw kisi a den y'o min kɛ a ka Ala ma di hɔrɔnma kosɔn o tuma Ala n b'a ɲini fɛ i k'a kɛ cɛkɔrɔba in bonya kama ni gindo min bɛ ne ka denko la Ala n bɛ fɛ i ka ɲɛ dɔ fɔ n ye a la Allahu akbar a sangare wallahi nka Ala n bɛ layidu min kɔni da i ye n'i ye zɔ denna cɛkɔrɔba in kama Ala n b'a tɔgɔ da kaburutigi in yɛrɛ la n'o ye Bamadan yɛrɛ ye Allahu akbar a sangare n'a kɛra cɛ ye nka Ala n'a kɛra muso ye n b'a tɔgɔ da a furumuso sanuman na n'o ye Sherif Usman Madan Ayidara bamuso ye basi t'a a ko n b'a tɔgɔ da o la sigai Allahu akbar nin kɛra 2019 ziyara la siga t'o la sangare yanni 2020 ziyara cɛ cɛ muso ni dugawu in barika kosɔn cɛkɔrɔba barikama hɔrɔnma kosɔn Ala sɔnna a ma a jɔra kɔnɔbara la Mayiga bilahi a jigira filani de Allahu akbar kelen kɛra cɛ ye kelen kɛra muso ye Allahu akbar sangare wallahi o don maa wɛrɛ da maa lakali ziyara kɛnɛ kan 2020 ziyara a yɛrɛ de y'a lakali siga t'o la a kɛra wallahi o kɛra kosɛbɛ sangare o tuma an b'o maa baw de ka ziyara kɛnɛ kan tiɲɛ an b'o kɛnɛ kan foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min tɛ dilan nin kɛnɛ ninnu kan siga t'o la sangare i bɛ bɔ o bɛɛ la i bɛna an bamuso la an ba Bafunɛ wallahi Tarawele karamɔgɔ ye ɲɛni fɛn o fɛn kɛ a ye dekun fɛn o fɛn kɛ ani musokɔrɔba ɲuman in de y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wallahi sangare a si fana a n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye kɔngɔ minnu kɛ ani ale de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye dekun minnu kɛ ani ale de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ luwanse gɛlɛya ani nin de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sirifilabaw bɛɛ fo nka o musoba in o dalen bɛ kɛnɛ kan wallahi n'a hɔrɔnma ye Ala bɛ sɔn ma k'o bɛ dilan sa siga t'o la sangare i bɛ bɔ i bɛ n'a den la Muhamadul Madani Hayidara kabako di o don ne mɛnna ka cɛw ye u bɛ maloya u bɛ saamɛ Ala ma u bɛ siran Ala ɲɛ Allahu akbar asilamɛw nin funankɛ bolofa b'a ta wallahi bolofa b'a kan a bɛ se ka sigi baroda la ka 30 minutes kɛ a da tɛ don maa si ka manamana kan na sigai Allahu akbar sangare Ala ka hinɛ Buna na Buna delila k'o seereya jɔ an bɛɛ ɲɛna a ko wallahi don olu tun bɛ ka baro kɛ Muhamadul Madani ka yɔrɔ la diinɛtigi ka yɔrɔ la bonyatigi ka yɔrɔ la karamatigi ka yɔrɔ la dugawudenw ka amasadɛri wallahi sangare a ko u da nana se jelimuso dɔ ka kuma ma bɛɛ bɛ k'i ta fɔ jelimuso in ka ko la kosɛbɛ nka sirifikɛ sigilen bɛ a ma kuma Allahu akbar Mayiga ne tun bɛ fɛ ka Muhamadul Madani bila kuma na i bɛ Ala ka diinɛ de ɲininkali k'a la Allahu akbar siga t'o la wallahi sangare siga t'o la ni funankɛ in tun bɛ siran Ala ɲɛ wallahi bɛ siran Ala ɲɛ dɛ sangare maa min n'o kɛra Buna ko ale yɛrɛ de ye ɲininkali sɛmɛ Ala ka hinɛ u fila bɛɛ la bi amin Ala ka hinɛ u fila bɛɛ la bi amin a ko ale yɛrɛ de ye i kanto faama Muhamadul Madani Hayidara o tuma sirifikɛ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ jelimuso in ka ko la an bɛ fɛ ka e yɛrɛ hakilila don a la e ka hakilila ye jumɛn ye Allahu akbar sangare cɛba in ye mun kɛ ka Buna jaabi a ko Buna ne ma kanu ka n da don wali kuma na Allahu akbar sabu an bɛ min fɔ yan lahara jɔ don an bɛ taa segin a kan Allahu akbar a ko bɛɛ kunna doni kɛn bɛ k'i giriya bɛɛ k'i ta jɔ wallahi sangare Muhamadul Madani Hayidara o don Hayidara a ye nin de fɔ wallahi funankɛ nɔrɔ ma kosɛbɛ dati don maa si ka manamana kuma na ayi a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'a ban lebu ma sɔrɔ a la a da ye a ka anniversaire dɔ la karamɔgɔ yɛrɛ sigilen
a ko n den i ye ne sutura ala k'i sutura i ye sago kɛ ala k'i sago kɛ wallahi n den ne ma deli k'e ye foyi la ko n b'i ɲininka i ye nin kɛ ka da mun kan tiɲɛ Sangare o dugawu den de dalen bɛ yan min y'a fa sɔn suma tiɲɛ Sangare i bɛ mun fɔ ala ye ko ala bɛ ban o ma nin funankɛ in kama ko ala bɛ ban o ma o ye mun ye ayi o tɛ yen wallahi ɛ saya ye kabako fɛnba ye o de ko ye Sangare wallahi Mayiga naam ala k'a laban ɲɛ ami ami saya ye kabako fɛnba ye a galamani bɛ sigi an bɛɛ da la maa ti bonya ma o wallahi an filɛ o tasi bila dɔw de kɛnɛ siga t'o la Sangare o de kama naam sirifu ka kuma kelen bɛ yen kuma in mɛn o mɛn i fɛ naam a durusi k'a bila i hakili la tiɲɛ bɛ yen naam tiɲɛ wɛrɛ bɛ yen tiɲɛ wɛrɛ bɛ yen tiɲɛ nka ni karamɔgɔ ka kuma kun dana nin dakuruɲɛ kelen in ma jɔnko ala nin tɛna an ka silamɛ bɛɛ wasa wajibi ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma sigei Mayiga o ye kuma jumɛn ye o fɔ an ye ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de Allahu akbar ne tiɲɛ Sangare wallahi siga tɛ nin na mɔgɔ y'i yɛrɛ siga tɛ nin na wallahi mɔgɔ y'i yɛrɛ o yɛrɛ dɛ wallahi wallahi mɔgɔ y'i yɛrɛ tiɲɛ kɛnɛ kan mɔgɔ y'i yɛrɛ o don de dɛ wallahi ni ni sigara karila ɲɔgɔn na don o don i bɛna karamɔgɔ ka kuma i b'a tiɲɛ de dɔw don wallahi mɔgɔ y'i yɛrɛ siga tɛ nin na fɛn o fɛn ko n b'i fɛ nin si tɛ da i fɛ kaburu ayi o tɛ da i fɛ nin bɛɛ b'i ɲu ka t'i bila ka siga sɔrɔ t'o k'u la kɔ don ka segin wallahi k'i to yen i ma se n'ali ka kuma mɛn ko la dara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kana qabla al mawti baniha فإن بناها بخير توب بانيها وإن بناها بشر خاب بانيها الله أكبر Sangare wallahi Mayiga Seydina Ali ko so tɛ yen kiyama jɔ don an bɛ taa don so min kɔnɔ ko fo an yɛrɛ ye min jɔ Allahu akbar o don koyi fo an yɛrɛ ye min jɔ siga t'o la Sangare fo an yɛrɛ ye min jɔ wallahi wallahi naam bɛɛ bi maa dɔn nka ala min y'i dɔn da o b'i dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan tiɲɛ siga t'o la silamɛw ninnu n'i ye ninnu dacogo ye k'u dayɔrɔw ye naam nafoloko m'a kɛ furako m'a kɛ foyi m'a kɛ fo doze u ni ala ka di ka tɛmɛ i kan tiɲɛ u ka di ala ye ka tɛmɛ i kan u jɔyɔrɔ ka bon i ta ye u ye baara min kɛ fo k'i sa i tɛ se k'a si kɛ sigei Allahu akbar wa ala kira joli de b'u la o don mɛ o si m'a to waati sera u taara wallahi u taara o tuma an bɛɛ bɛ don makɔnɔ de wallahi Sangare bɛɛ k'i ta kɛ cogo ɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a labanko ɲɛ ami ami o Muhamadu Madani o cɛ bayi o nɔɔrɔtigi o de dalen bɛ yan siga t'o la a bɛ yan min y'a faw dusu suma k'a wallahi baw dusu suma a bɛ yan ya Rabbi ala k'a nafa ni a barika ye ami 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 i bɛ bɔ o bɛɛ la i bɛ na Ummul Khayri la Sangare ala naam musow la muso o don Basi Tan Tarawele naam Sangare ne karamɔgɔ ko a bɛ kuma musokɔrɔba in ka kuma o kuma i b'a ye a ɲɛ bɛ fɔ ji la Allahu akbar wallahi o bɛ kɛ Mayiga naam a ma fa la o a tɛ se ka fɔ musokɔrɔba in wallahi a ma fa Sangare i m'a ye o de kama a ka sɛbɛnni la a y'o de fɔ wa kunti bazu latal khayri likullin wasimaki samahatu wal wafa وما كنت أبا عثمان يوما بذلت له جهودك بالسرور أنا يكرم وأنا كم يدري والله ودي يبلي بلا يركم طلع أبلا سكاتولا أسناري ها أكون بحر فم بيبلو يا بدي الله ما تطو يا بدي أبى والله أبى سناري سناري أكو نري مني دي نبي مين دو إلا نبي مين دو إلا ودي إبي يافا وإيه ليدو دفلاي الله أكبر سناري نبي مين دو إلا نعم إبي يافا وإيه ليدو دفلاي سناري ما يقف ماما باو بيو والله يا بنا بيو وما كنت نعم أبا عثمان يوما الله أكبر Sheikh Usman Madan Aidara fa ala sɔnna ma e n'a de sigira k'a ka ɲɛnamaya kɛ wallahi furu kɔnɔ tiɲɛ nka tile kelen e ma Aidara fa janfa ayi o ma kɛ wallahi muso min ye janfa kɛ ala ti sɔn maaw ka sigi o den ka nin hɛrɛ kɛnɛw kan tiɲɛ a sangare siga tɛ nin na ala ti sɔn wallahi a tɛ sɔn
ma yɛrɛ fisa diɲɛ fɛn foyi ma diɲɛ fɛn foyi o ma kɛ fiyewu lahi o ma kɛ ne ye karamɔgɔ yɛrɛ ye basa ni kun gɛrɛla la i bɛ taamasiyɛn minnu y'a la i b'olu de ye karamɔgɔ la ni kun gɛrɛla la i ɲi tɛ se ka tugu ayi i mana gɛrɛ la dɔrɔn nisɔndiya de bɛ yen yafaraha de bɛ yen o don hey siri fila yɛrɛ de ye alijinɛ ye yan'an ka se kiyama ma walahi siri fila yɛrɛ de ye alijinɛ ye yan'an ka se kiyama sigai Allahu akbaru kɛnɛ kan n'i sera yen nisɔndiya de bɛ yen yɛlɛ de bɛ yen yafaraha de bɛ yen bɛɛ ka di ɲɔgɔn ye bɛɛ kɛn bɛ ka ko to ɲɔgɔn da la walahi ala ye karamɔgɔ labɛn ala ye karamɔgɔ labɛn sabu a y'a dɔn a bɛ kɛ tan bi wallahi a sangare ka jugu bɛɛ kuma da giri a y'a sɔn fa min na lebu t'o la a y'a sɔn ba min na lebu t'o la ale yɛrɛ min y'u den ye lebu t'ale yɛrɛ la ala sɔnna a ma ale fana ye furumuso minnu sɔrɔ tani bafunɛ tani jara tani fatumata tani ayisa tani halima ala ma sɔn lebu fana ka bange olu la olu fana ye den minnu sɔrɔ n'o ye ayitara denw ye ne o ye sherifu n'a dɔgɔninw ye bi n'i y'u filɛ i t'a dɔn i bɛ min ta ka min to yen Allahu akbaru a sangare siga tɛ nin na lahi o de kama n ka kumaw la n bɛ to ka n ko koba wɔɔrɔ bɛ yen ala y'a kɛ sherifu Usumani Madani Ayidara ye wallahi a koba wɔɔrɔ ala ye kiraw bonya nka wallahi kira caman bɛ yen a ma dafa u la Allahu akbaru a sangare o fɔlɔ ye min ye a y'a fa ɲɛ lebu tɛ fa la awɔ tamani bɛɛ ko cɛkɔrɔba in ka ɲi ko fɔ ni sira don k'a bɛ siran ala ɲɛ ko a ye fɛn o fɛn sɔrɔ k'a ni diɲɛ bɛɛ jɛra a la a tun bɛ mɔni kɛ n'a ye jɛgɛ sɔrɔ a b'a da de ka fantanw ni yɔrɔ bɔ ni dɔ sɔrɔla o kɔfɛ ka to b'ale yɛrɛ ka du kɔnɔ o don ni fɛn ma sɔrɔ o y'a bannen ye sigai Allahu akbaru o don koyi sangare a fa a fa segi o kɔfɛ ala nana sɔn ba min na o de ba sa ye wallahi o don wallahi mɔgɔ dɔ bɛ ɲɛ nka i furumuso tɛ yen siga t'o la hali ala kira dɔw yɛrɛ bɛ yen ala ma sɔn o furumusow ka sɔn ye nabilayi nuhu b'o la siga t'o la nabilayi nuhu b'o la kuranɛ yɛrɛ b'o kisa lakali nabilayi nuhu kira dɔw dɔrɔn tɛ dɛ ala kira ye ala ye ulul azmi cɛ 5 minnu suganti ka tila k'u fisaya diɲɛ kira bɛɛ ye a b'olu cɛ la Allahu akbaru kira 5 bɛ yen olu sugantila ka jala wɛrɛ di olu ma min tɛ kira tɔw la nabilayi nuhu ale b'o la nka ala ma sɔn a furumuso ka kanda ala ma sɔn a den ka ala ye k'a sɔrɔ ale de ye ala ka kira ye Allahu akbar sherifu Usumani Madani Ayidara ala sɔnna a ma fa ɲɛna ba ɲɛna ala yɛrɛ min ye den ale ɲɛna ka tila ka furumusow fana bɛɛ kɛ 100% ye ka denw fana kɛ 100% ye Cheikh Ahmad Tijani yɛrɛ lajɛ bi wallahi a sangare ne mɛnna ka adamaden i bi sabali i bi muɲu i ye fɔnisire ye nka kabi ala ka ne dan ne ma sherifu ɲɔgɔnna ye tiɲɛ siga t'o la diɲɛ ko bɛɛ bi kɔ a la wallahi a bɛɛ bi kɔ a la kow bi kɛ sherifu la tuma dɔ a bi kulu bɔ a place wallahi a b'a kɛ nka a b'o bɛɛ ko ka tila ka sabali ka tila k'o tigiw sara ni hɛrɛ ye siga t'o la a sangare lahi i ma o y'a tɔgɔ da ko kinibolo o don lahi fɔnisiriya kama ko kini n'i sera ale ka dumuni kɛ yɔrɔ la kuma dɔw la fɔ a hinɛ b'i minɛ hali jɔyɔrɔ tɛ nka e min bi maloya kuma dɔw k'a fɔ bara a bɛɛ filɛ ni ɲɛ dɔw ye kuma dɔw la walahi i yɛrɛ bɛ tila ka maloya i yɛrɛ ma tiɲɛ wallahi m'o seereya karisa n'i nana mɔgɔw sɔrɔ dumunikɛla gɛrɛ an ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ wallahi a b'a fɔ n fara kɔni o ye sherifu o y'a tana ye wallahi sangare m'o kalama sangare ala sangare ala in de ka Ayidara ye tiɲɛ o y'a denw ye o don kalandenw bi cogo di o fɔ an ye sangare kalandenw bi cogo di u filɛ de alifa n'a ka mɔgɔw kosɛbɛ a ye ninnu ɲɔgɔn tɛ jɛrɛ karamɔgɔ wɛrɛ la ni sherifu Usumani Madani Ayidara tɛ ala tɛ sɔn ala tɛ sɔn bilahi a tɛ diɲɛ kun n'a kun sherifu Usumani Madani Ayidara ka kalandenw o ɲɔgɔn tɛ diɲɛ karamɔgɔ si bolo o tɛ yen tiɲɛ a sangare wallahi a tɛ yen n'i ko fikiw b'a dɔn n'i ko nawu b'a dɔn n'i ko sɔrifuw b'a dɔn n'i ko balagaw b'a dɔn n'i ko kuranɛw b'a dɔn a ala ɲɛ siranɲɛ fara n b'a kan i mana kalan cogo o cogo Ayidara yɛrɛ tɛ a denw tɛ n'i nana n'a sɔrɔ i ka dukuturuya ko mɛlɛkɛw de y'a dilan k'a d'i ma n'i nana Ayidara ye min dɔn anw da n'an y'a fɔ i b'i taa n'i ka dukuturuya ye ma a t'i lamɛn tiɲɛ a sangare siga tɛ nin na
an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye doɲumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mazar Sherifila la ka sanga ni ziyaraba kɛnɛ min sigira selincini tile 3 don doɲumana Mazar Sherifila la karamɔgɔ ka kalandenw ye laseli kɛnɛ min sigi sufɛ min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ ka kɔn bonyatigi yɛrɛ nali ɲɛ o de ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye ka don diɲɛ kɔnɔ k'a kɛ hinɛ ye ka se daba kelen kelen na bɛɛ lajɛlen ma ka barika don kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fa n'an karamɔgɔ Asi Yidu Sharifu Usman Madani Haidara ala k'a la ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi